Bon, Umar ibn Khattabi, an ye aya damina yɔrɔ min, Ahmadu Sakiri bɛ asɔrɔ bɛ mati ka bɔ Umar ibn Khattabi bolo ko mɔgɔ dɔ u y'a fɔ a ye ko a bɛ dɔlɔ min. Umaru ye nin sɔra damina u sɛbɛn ka taa ma ka waaju n'u ye a ka dɔlɔ min bila. Ko cɛ in tora aya ninnu kalali na, a tor'u kalali na fo a tuubira. Ko Umaru ko nin cogo de a b'a balimaw dɛmɛ nin cogo de la, a kan'u to fili la, a b'a balimaw dɛmɛ nin cogo de la. O de tɛ ka ko ka duwawu k'u ye, a kan'u to sɛtanɛ bolo. Ko nin ye junubu sugu jumɛn? Junubu bɛɛ de ye nin ye wa? Awɔ, nin ye Ala sɔsɔ bɛɛ de ye. Ala sɔsɔ bɛɛ, i bɛ kɔnɔnajɛya de kɛ mɔgɔ ye fɔlɔ. Ciden yɛrɛ ye mun fɔ? Man ra minkum munkara falyughayyirhu biyadihi. A ko n'i ye mɔgɔ ye, n'i ye ko kɔnɛ ɲɛ, ni e ye faama ye, ko kɔnɛ min n'a bɛ yɛlɛma ni bolow de ye, e ye faama ye, i bɛ ko kɔnɛ yɛlɛma ni bolo ye. Nin tɛ kɛ jamana kɔnɔ, i b'a bali. Ni e tɛ faama, e tɛ maralikɛla ye, fa bilisanihi, i nɛn, i k'a tigi waaju, ka nasiha k'a ye, ka kɔnɔnajɛya k'a ye, ka lɛtiriw sɛbɛn ka taa ma, ka sɛbɛnniw kɛ ka taa ma, ka wele gundow la, ka duwawu k'a ye, Ala b'a kanda cogo min, i b'o o nasiha de k'a ye, a bɛ bɔ Ala sɔsɔ in na cogo min. Sabanan ye mun ye? Ni e nɛn tɛ se ka min fɔ, ou bien nɛn y'a fɔ a ma fɛn ɲa, ko kɔnɛ ko i dusukun kɔnɔ, maana ko kɔnɛ in kɛ yɔrɔ i kana sɔrɔ yen, kana fara tigi kan ko kɔnɛ in kɔnɛ wankɛli la, a b'a kɛ yɔrɔ min a kana k'i ɲɛ na. Nin ye nin marahala de ye, nin ye junubu ni Ala sɔsɔ bɛɛ de ye. E b'a damina fɔlɔ. O de y'a to an ko dawa lesiri la, dawa bɛ kɛ ni nɔgɔya de ye, alihikima walini lesiri y'o de ye dawa la, k'a kɛ ni nɔgɔya ye, ka mɔgɔw wele ni hikima ye, ka mɔgɔw wele ni nɔgɔya ye, lesiri y'o de ye dawa la. Forose ni a bɛ giriya de ni mɔgɔ min ɲadara de, ni mɔgɔ min kana gɛrɛla de, a kana gɛlɛyara ko ale tɛ awa a ka Ala sɔsɔ in bila, a kana gɛlɛyara, ou bien n tɛ e tiɲɛtigi yɛrɛ de tɔ ye, ou bien n tɛ tiɲɛ tɔ ye. O la i se ye min ye, i fanga ye min ye, i b'o de yira nin na. Wajadilhum billati hiya ahsanu illa allazina zalamu minhum. Ala ko a ye mɔgɔw kuma ɲɔgɔnya ni kuma ɲɔgɔnya cogoya ɲuman de ye, fo ni mɔgɔ min kɛra tɔɲɔlikɛla ye. Bon, o tɔɲɔlikɛla yɛrɛ, ni se bɛ e la, mɔgɔ yadara de, a banbantira de, tiɲɛ yira n'a la, a ma sɔn, a banna, a yadara, a banbantiyara, ni se bɛ e ye sisan, i bɛ fanga yira nin de la. Forosu ni fanga bɛ yira nin de la. Bon, forosu ni fanga yirali fana masalaha dɔ kɔlɔsi. Se bɛ ne, n bɛ se ka balili giriya nin kan, n bɛ se ka kumaw giriya nin kan, mais ni n ye kumaw giriya nin kan sisan, fitina b'a la silamɛya la dɛ, fitina b'a la ka taa ne yɛrɛ ma dɛ, fitina b'a la ka na dawa ma dɛ, o fana kɔlɔsi dɛ. Hali n'an ko fanga ka yira yɔrɔ min, silamɛya masalaha kɔlɔsi ye, silamɛya masalaha kɔlɔsi ye. N bɛ se ka fanga yira nin na dɛ, mais ni n ye fanga yira nin na, silamɛya masalaha t'a la. A tɔɔrɔ bɛ silamɛya kan, a tɔɔrɔ bɛ n yɛrɛ kan, ou bien a tɔɔrɔ bɛ dawa kan. Donc o fanga yira in tɔ ye, o fanga yira in tɔ ye. Mais n'i yɛrɛ y'a dɔn n bɛ se ka fanga yira nin na, silamɛya masalaha b'a la, ne ka tɔɔrɔba t'a la, fitinaba t'a la, silamɛya ka masalaha b'a la, silamɛya min masalaha b'a la, o ka ca, o ka ɛwa, o ka bon ka tɛmɛ tɔɔrɔ ni fitina min bɛ ne yɛrɛ kun sɔrɔ. I bɛ silamɛya masalaha bila o ɲɛ, o la i b'o o kɔ kɛ. Misali la, Sɛkul Islam Bun Taymiya filɛ, don dɔ la a n'a ka kalandenw tɛmɛtɔ dugu dɔ la, u bɔra dugu in kɔnɔ dɔrɔn, dugu da la tatari, o y'a sɔrɔ u ye tɔɲɔlikɛlaba ye a wagati. A bɛ na silamɛdugu la dɔrɔn k'aw faga, ka silamɛdu ci, k'aw ka nafolo ta, n'a ka kɛlɛbolo. Bun Taymiya n'a ka kalandenw bɔra dugu kɔnɔ, nana tatari n'a ka jama la, u bɛ dɔlɔ min. Bun Taymiya tɛmɛna, ma kuma fɛ. Kalanden ko ko a bɛ o bali dɔlɔ min. Bun Taymiya ko kana kuma. A y'a bali. U tɛmɛnen, a ko bon tɛmɛ la, a ko e ma deli ka na ko kɔ ne na n'i t'a nankariya, mais e nana nunu ma, i ma nankariya u kan. Ne ko n bɛ kuma fana ye n bala ko a ko nunu fulu ka dɔlɔmin min na, nunu t'u ka dɔlɔmin kan koyi. Ni n ye nunu bali dɔlɔmin na sisan, u bɛ dugu min da la, u b'a bɛɛ mɔgɔ faga. U bɛ dugu min da la, u bɛ dugu in mɔgɔ bɛɛ faga k'u ka nafolo ta. Wala u b'u ka dɔlɔmin min na, o tɔɔrɔ ka nɔgɔ ka tɛmɛ u ka taa dugu dugu mumɛ mɔgɔ bɛɛ faga. O de y'a to n tɛmɛn'o kan. Wala nin masala nin kɔlɔsi. Donc dawa lesiri ye dɛ, i bɛ duwawu de kɛ i balimaw ye. I balima n'a bɛ ala sɔsɔ la, duwawu k'a ye, i ka kɔnɔnandiya k'a ye, i k'a wele i kelen n'a kɛlɛ. Donc i ka nasihaw k'a ye, i ka sɛbɛnniw kɛ ka taa ma, ka kɔnɔnandiyaw k'a ye, ka to sutura la, a bɛ bɔ fili la cogo min. Mais mɔgɔ kana kɛ hali sado kasilani o don y'a ka wojo ci mɔgɔ dɔ ma. A ko mɔgɔ min ni e bɛ lamɛnni kɛ dɛ, ni e y'i balima ka défaut n'a ka lebu dɔ ye dɔrɔn, i ne pan n'a ye, ou bien e bɛ kɔrɔtɛ dɛ, e bɛ nisɔndiya dɛ, n ka karisa ka kataw mɛn, ou bien karisa ka kataw a ka kataw kɔrɔ minnu bɛ yen, ka t'u tɔmɔ k'u bɔ kɛnɛ kan ka nisɔndiya n'o ye, k'olu cari ko i bɛ aradu kɛ olu kan, k'o ye munafaki jogo de ye, k'o tɛ silamɛya jogo ye, o ye munafaki jogo de ye. Silama, i balima silama n'a ye ala sɔsɔ, i b'a sutura de, i bɛ nasiha de k'a ye, i bɛ kɔnɔnajɛ de k'a ye, i bɛ duwawu de k'a ye, a bɛ bɔ kojugu in na cogo min. Mais n ka nisɔndiya ni n balima silama ka kataw mɛnni ye, ka cari ka jɛnsɛn, ou bien hali a ka kataw kɔrɔ minnu bɛ k'u sɔgɔbɛ k'u bɔ k'u jɛnsɛn, ninnu ye munafagiya de ye. Ninnu tɛ hali silamɛya, munafagiya de ye ninnu ye. An ka yɛrɛ kɔlɔsi ninnu ma. Wala asaru min nana, hadamaden, i bɛ duwawu de kɛ. Bɛ Abdurajak to o fɔ a ka dɛrɛso la wagati bɛɛ. Ale yɛrɛ bɛ mɔgɔw bilasira cogo min, a ko a dɔw ale bɛ duwawu de k'u ye, a bɛ duwawu de k'u n'u ye, a y'u ye ala sɔsɔ dɔ la. Wala an ka kɛ o cogo de la, an ka hinɛ junubutɔw la de, an ka duwawu k'u ye, an ka nasiha k'u ye, an ka kɔnɔnandiya k'u ye. Wala ni mɔgɔ min ka na gɛlɛya de sa, a ka na gɛlɛyara, wala ni e bɛ se ka fanga min yira la, i b'o yira la. O yɛrɛ silamɛya masalaha n'a masalaha bali lajɛ o la. Wala ni o ma ɲɛ, e tɛ se ka fanga yira la, tɔɔrɔ ka bɔ silamɛya kan, wala e b'i yɛrɛ kɔlɔsi o tigi ma. A bɛ siriku min na, i b'i yɛrɛ kɔlɔsi na, i bɛ mabɔ a la cogo min, i tɛ fara ka ka siriku in na cogo min. A bɛ bidiya min na, i ma bɔ a la, ni i tɛ fara ka ka bidiya in na cogo min, o sugu i b'o olu kɛ. U b'a fɔ alwikaya, i b'i yɛrɛ protéger, k'i yɛrɛ tanga cogo min, ni e yɛrɛ tɔ don a tigi ka balawu la, i b'o kɛ k'o ɲɛɲini. Kelen na, balimamuso ko ko ale tɛnɛmuso den den bɛ yen. Bon, a ye o y'an ka sɔsɔ dɔ lamɛn, tɛnɛmuso y'a ɲininka, ale ye nkalon tigɛ tɛnɛmuso ye pour que k'a sutura. O kɔfɛ, tɛnɛmuso k'a ma ko n'a ye nkalon tigɛ k'a sutura, k'ale t'a ta yafa ma. Bon, ale bɛ lahala in na, ale taara, ale bɛ min kɛ yala ale Ko ale ye mun kɛ? Ale y'a tɛnɛmuso denmuso de ye haramu ko dɔ la, a ye nkalon tigɛ tɛnɛmuso ye k'a b'a sutura. Bon, tɛnɛmuso k'a ma ko n'a ye nkalon tigɛ, a t'a ta yafa. Bon, ale bɛ nin lahala la, ale taara, ale b'a fɔ a ye walima ale ba bɛ nkalon kan. Bon, ko ale y'a ka tɛnɛmuso den ye ala sɔsɔ dɔ la, ko tɛnɛmuso ye ale ɲininka. Bon, ko ale ye nkalon tigɛ a ye, a ma sɔn ka nin ka ala sɔsɔ fɔ. Ko tɛnɛmuso ko ko ni ale ye nkalon tigɛ ale, n'a ma tiɲɛ fɔ, a ma yafa, ale bɛ mun kɛ? Toujours ni e y'a dɔn e ni tɛnɛmuso den cɛ, e bɛ se ka kɔnɔnandiya k'a ye, a bɛ ala sɔsɔ min na, a b'a bila kana ka ala sɔsɔ fɔ tɛnɛmuso in ye, e b'a sutura de. Man satara muslima satarahu llahu fi dunya wal akhirah. Ciden ko ni mɔgɔ min ye silama sutura, ala b'i sutura diɲɛ ani lahara. I balima silama bɛ ala sɔsɔ min na, mɔgɔ ma bɔ a kalama, e de bɔra a kalama, e yɛrɛ b'a dɔn ne n'a cɛ, ni n y'a kɔnɔnandiya k'a bilasira, a bɛ ala sɔsɔ in bila, kana t'o fɔ mɔgɔ ye dɛ. Ala ka sutura to a kan, i ka a bilasira, a ka ala sɔsɔ in bila, mɔgɔ kana bɔ a kalama, a sutura de, o de b'i kan, kan'a fɔ a tɛnɛmuso ɲɛ. Bon, dɔnnikɛbaaw ko sisan ala sɔsɔla ka ala sɔsɔ, an ko ɛwa ɛwa, u ko ɛwa kɔrɔfɔli wɔɔrɔ min dagara ni ala sɔsɔra min bɛ ala sɔsɔ kɛ. E b'a dɔn nin ka ala sɔsɔ ne kelen n'a kelen cɛ, ne tɛ se a la, ne tɛ se ka bɔ ala sɔsɔ la. Mais mɔgɔ dɔ bɛ yen, ni n y'a ka ala sɔsɔ fɔ o ye, o bɛ se ka bɔ ala sɔsɔ la, kɔrɔfɔli jurumu tɛ ka nin yɔrɔ la. Taa fɔ a tigi ye, a ka fɛɛrɛ kɛ a k'a bɔ ala sɔsɔ la. O ye de ni e yɛrɛ y'a dɔn e tɛ se ka bɔ a la. Mais mɔgɔ dɔ bɛ yen Ni n ye a fɔ a ye ko karisa karisa bɛ Ala sɔsɔ la, o bɛ se ka bɔ a la k'a fɔ o tigi ye, kɔrɔfɔli jurumu t'i kan o la. E taamana ka taa dugu min na, bon, ko ni mɔgɔ min taamana ka bɔ yan, e taara komi Kayi ɲɔgɔn na, e bɛ dugu kɔnɔ, juma bɛ wajibiya i kan wa? Awɔ, dɔnnikɛbaaw ko n'i bɛ dugu de kɔnɔ, jama sali ye wajibi i kan. N'i bɛ dugu kɔnɔ, i ka taa sali misiri la. Juma bɛ wajibi i kan ni dugu ye, ni jama in ta ye, ni juma bɛ dugu kɔnɔ, parce que a wajibilen bɛ e kan de. Hali n'i ye taamaden de ye, i bɛ dugu kɔnɔ, i ka taa jama sali yɔrɔ la. Jama kana sali n'i ni misiri ka surun, taa sali misiri la, wala i bɛ taa juma sali, i bɛ taa juma sali ka fara dugudenw kan. Han. An m'a faamu. Bon, ko ayiwa, dɔw ko misiri b'u ka quartier la, u ni misiri in ka jan dɔɔni. Bon, ko u jama bɛ fara ɲɔgɔn kan karew la u bɛ bɛdaw la ka sali, o bɛ cogo di? Misiri misiri ni e bɛ yɔrɔ min, misiri ni mɔgɔ jɔra yen ka sali wele ni mikɔrɔ tɛ, mɔgɔ min kan kan bɛ camancɛ la, a kan kɔrɔtalen tɛ kojugu, a kan majigilen tɛ, a kan bɛ camancɛ la, n'o jɔra misiri min kan ka sali wele ni mikɔrɔ t'a bolo, ni e b'o mɛn, o misiri sali ye ka wajibi de. A tɛ bɛn e ye ka kɛnɛ wɛrɛ, jama wɛrɛ kɛ, ou bien ka kɛnɛ wɛrɛ kɛ k'aw sali ye ko misiri tɔ, o tɛ bɛn aw ye. O misiri sali y'aw ka wajibi de, a bɛ taa sali o misiri la de. O delila ye mun ye? Fiɲɛtɔ nana ciden ma sallallahu alaihi wasallam, a ko ne ye fiɲɛtɔ de. Ni sanji nana Madina ka fɛn ɲɛnama ni ɛwa ji ɛwa kɔmisɛnnin minnu bɛ fa, bolominɛna ti n bolo, n ka sali n ka so kɔnɔ wa? Ciden ko ɔhɔn. Ala ye Jibirila ci ciden ma ko kana nɔgɔya d'a ma dɛ. Ciden y'a wele, a ko saji ka kuma ka y'a ɲɛfɔ. Ciden ko atasmau nida na cogo t'a la, atasmau hayya alal sala hayya alal fala. A ko yala ni sali welela i b'a mɛn wa? Ou bien ni sali welela ko hayya alal sala hayya alal, i b'a mɛn wa? A ko hɔn. Ciden ko fa ajib, a ko wala sali wele jaabi. Wala mɔgɔ o mɔgɔ n'an misiri, an filɛ ka mankutu min fɔ, n'an misiri misiri b'o cogo la, aw ka jama wɛrɛ kɛ ko a bɛ sali, o t'aw wasa, o tɛ jama sali wajibi bi ka b'aw kan fo a ka taa sali misiri yɛrɛ kɔnɔ. N'a ye jama wɛrɛ kɛ ka ni misiri sugu to yen, a bɛ junubu sɔrɔ. A ka sali sahara dɛ, mais jama salibaliya junubu b'aw la, a ma taa misiri la. Ciden sallallahu alaihi wasallam, n'a y'a sɔrɔ ni jama ka sali ka du kɔnɔ, ou bien ni jama ka sali kɛnɛ, u bɛ wasa kɛ. Don dɔ la, ciden ko a jiginna ale kɔnɔ, a ka mɔgɔw bila u ka taa lɔgɔ lɔgɔ ka na n'a ye. N'u ni lɔgɔ siriw nana, ni sali wagati sera, a bɛ Bilali ɲamara ka sali wele. Ale ciden bɛ mɔgɔ dɔ ɲamara i ka mɔgɔw la sali. Ale ciden yɛrɛ ni lɔgɔtigiw bɛ taa Madina, u bɛ jigin dugu kɔnɔ. N'u y'a ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ sali ka du kɔnɔ, i tɛna misiri la, u ka tasuma don i ka du la yen k'i jani. Ciden ko ne jiginna ale kɔnɔ k'a kɛ Madina. Mais mun na ciden y'a to yen? A ko ni n taara tasuma don du la, i b'a sɔrɔ muso bɛ jama sali ma wajibi kan, i b'a sɔrɔ cɛkɔrɔba bɛ jama sali ma wajibi kan, i b'a sɔrɔ banabagatɔ bɛ jama sali ma wajibi, i b'a sɔrɔ denmisɛn fitininw bɛ yen, i b'a sɔrɔ nafolomafɛnw bɛ yen, olu bɛ jana nɔfɛ. O de y'a to ciden y'o to yen. U ko yala ciden yɛrɛ y'a ŋaniya, ciden n'a kan hinɛ, ale y'a miiri la ko a bɛ taa mɔgɔ min jani, o ye sunna de to ye wa? O ye wajibi de to ye. Wala an ka kɛ jama ye ka sali an ka du kɔnɔ ka misiri tɔn, ou bien an ka kɛ jama ye karew ni bɛdaw la ka misiriw tɔn, o tɛ jama sali bi ka bɔ mɔgɔ kan dɛ. Fo n'an y'a fɔ cogo min, n'an ni misiri ka jan. An ye ni mɔgɔ sugu min fɔ, ni misiri sugu min fɔ, ni mɔgɔ jɔra yan k'an bɛ camancɛ la, n'a ye sali wɛrɛ aw t'a mɛn, ani misiri ka jan, wala o misiri sali ma wajibiya kan, wala a fana bɛ se ka jama dɔ fara ɲɔgɔn kan, a bɛ sali. Mais o misiri sugu min y'an y'a fɔ ni o dɔn, fo a ka taa sali misiri de la jama la. Bon, ni bida misiri la, o ye damana kiri de o. An kan bɛ misiri de la, lesiri misiri min ni sali bɛ saha kɔnɔ, an kan b'o o de ma. Mais ni misiri ye biya misiri de ye, an y'o fɔ ka perepelatigɛ siɲɛ joli, bidiya ye cogoya fila de. N'a y'a sɔrɔ minnu b'a kɔnɔ, u ka bidaw b'o labɔ silamɛya de kɔnɔ, o misiri sali t'i kan, a bɛ yɔrɔ min a bɛ sali. Mais n'a y'a sɔrɔ o misiri sugu, an ye misiri sugu min fɔ, bidiya mun b'u bolo, a t'u labɔ silamɛya kɔnɔ, kabayira junubu de n'a b'u kan na, jama sali yɔrɔ wɛrɛ t'aw bolo, misiri wɛrɛ tɛ yen, o misiri, o bidiya misiri sali tɛ bin ka bɔ o kan. Sheikh Albani y'o fɔ. Mɔgɔ mun ka bidiya t'u labɔ silamɛya kɔnɔ, o misiri jama sali ma bin ka bɔ i kan dɛ, i bɛ taa saliw nɔfɛ dɛ, u b'u ka bidiya minnu kɛ, kana far'u kan o la. Han ka mun fara ka mananku kan? Bon, ko dɔ ko ale bɛ misiw san k'u mara, k'u tilo, k'u feere, ni ale b'a ka jaka bɔ, a b'u jate ka fara kan. Ni misi ninnu ye ka marchandise de, ni e ka jago kun, e ka jago minɛnw ye misi de, e bɛ misi ninnu jago de, jaka b'o la. Ni jaka wagati sera, misi ninnu valeur bɛ hakɛ min na, i b'a jate ka fara i ka nafolo tɔ kan, i b'a jaka bɔ n'i ka marchandise de don. Han han ko dɔw du kɔnɔ, an filɛ k'o de jaabi o, ka misiri jɔ i ka du kɔnɔ ko i bɛ salila kɔnɔ. An ye misiri sugu min fɔ, o bɛ kin kɔnɔ, o tɛ jama sali bin ka bɔ i kan, fo i ka bɔ ka taa sali misiri de kɔnɔ. Ciden ko a bɛ taa minnu jani, yala u tun tɛ sali u ka sow kɔnɔ? U bɛ sali o. Han, waaleykum salaam. Han jɔn b'a baara tiɲɛ? Bon, nin ye min ɲininka, bon, ko kafiri jamanaw ko yala u ma taa kan da baaraw la wa? Bon, n'u bɛ silama jamanaw bila diina safuteli ni fɛnw na. Bon, kafiriw filɛ baara min na, silamaw de kan ka o baara ɲini k'a kɛ. U bɛ diɲɛ nafa sɔrɔ a la, u bɛ lahara nafa sɔrɔ. Tiɲɛ la, u taara min ye iziniw dilanw ni fɛnw ye, minɛn dilanw ni fɛnw ye, u taara ɲɛ, u y'o dɔn ka tɛmɛ silamaw kan. Mais silamaw de ka ko dɔn, silamaw de tun kan ka ɲɛɲini k'a dɔn. Olu bɛ diɲɛ hɛrɛ sɔrɔ, u bɛ lahara hɛrɛ sɔrɔ. Mais kafiriw ka baaraba min filɛ nin ye, a dan ye diɲɛ nɛɛma de, mata'un kalilu, a dan ye diɲɛ nɛɛma de. O de y'a to abu ammar muhammadu bin abdullah ba musa, salafu karamɔgɔ dɔ a bɛ saudiya jamana kan, ye kuma dɔ fɔ. A ko silama jamana ka ɲamanbɔ yɔrɔ, a ka wusa kafiri jamanaw ka kapitaliw ye. Silama jamana de, a ɲamanbɔ yɔrɔ de, a ka wusa kafiri jamana ye. U n'u ka nɛɛma n'u ka ɛwa baaraba in filɛ nin tun ka ka silamaw de bolo, mais a filɛ olu mun bolo dɛ nin. Mais ni silamaw m'a sɔrɔ, anw ka jamana ta a nɛɛma ɲɔgɔnna la dɛ, an kana ɲabɔ u nɔfɛ, an ka ɲamanbɔ yɔrɔ ka wusa u ka jamanaw ye. Fo silama k'o de bila i kun na. Ala ye nɛɛma min di e ma, a ye silamɛya min di e ma, diɲɛ hɛrɛ b'a la, lagara hɛrɛ b'a la. Aw ka ɲaman bɔn yɔrɔ de a ka fisa u ka jamanaw n'u dilali ma. Baara mun b'u bolo, an de tun kan ka kɛ, mɛ n'olu y'a kɛ, an tɛ ɲabɔ u nɔfɛ. An ka ɲaman bɔn yɔrɔ ka fisa u ka jamanaw ye. Kɛlɛ a filanan, Ala y'olu kɔlɔ baaraw dɔ kɛ. Silamɛw bɛ u ka u bɛ avion dila, u bɛ kɛlɛminɛnw dila. Ala y'u kɛ k'u karaba ɲɛ, u bɛ minɛnw dila. An bɛ sage ko minɛnw ta, u tana ye diina min ye, k'o diina defa n'a ye. Olu ye minɛn minnu dila dɛ, anw tɛ se k'u dila, mɛ Ala y'a kɛ an b'u ka minɛnw ta fana ka diina dɛmɛ n'a ye. Ala de y'u karabaw k'o kɛ silamɛ ye. Ni Ala ko ale bɛ silamɛya dɛmɛ, ɛ ka telefɔni ni mikɔrɔ minnu filɛ nin, olu de y'a dila o. Mɛ an filɛ ka Ala filɛ ka silamɛya jɛnsɛn n'a ye ka taa diɲɛ fantan naani, u sago su t'i la. Nin ye Ala ka karabali de ye. Ni Ala y'u karaba silamɛw ye, u bɛ baara ka ɲɛ. Ala y'u karaba ɲɛ. O de to Sɛku Sali Fawuzani Fawuzani ko, a ko Ala de ye kodɔn masa ye. A ko fɔlɔ jahadu de tun bɛ silamɛya cari. A bɛ wuli ka taa jahadu de la, ka taa mɔgɔw wele ka don diinɛ la. N'u banna, b'u kɛlɛ fo k'u don diinɛ la. A ko tuma min jahadu tɛ yen sisan, Ala ye min bila jahadu nɔ la, Alahu alam, ni minɛnw ni réseaux sociaux filɛ, mɔgɔw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, a bɛ silamɛya las'i ma ye. Silamɛya tun bɛ wele, silamɛ tun b'a ka weleli kɛ ni jahadu de ye. Komi jahadu se tɛ silamɛw ye sisan, fanga t'u la. Jahadu ma bi dɛ, fo ka taa kiyama jahadu tɛ bi dɛ. A se n'a fanga de tɛ silamɛw ye. Sinon hali bi jahadu b'a la, mɛ a fanga d'a se de tɛ silamɛw ye. Fatakula masatatu, min se t'i ye, i tɛ se k'a kɛ. Bon, donc ni se t'an ye, n'an b'u jahadu ka kafiru jahadu k'u jagoya don diinɛ kɔnɔ, Ala nana ni réseaux sociaux. Olu de y'a dila, silamɛya bɛ cari n'a ye, ka jɛnsɛn n'a ye ka taa diɲɛ fantan naani la cogo min. Wala u ka nɛɛma, an t'a fɔ k'u y'an da, u ma anw da dɛ. Nɛɛma b'u bolo, mɛ an de b'u ɲɛ, an de b'u ɲɛ. Kafiri jamanaw filɛ, nɛɛma min b'u bolo, i m'a ye, tellement que limaniya tɛ, silamɛya tɛ, Ala dɔnni tɛ, milliardaire bɛ tasuma k'a yɛrɛ la k'a yɛrɛ jani. Milliardaire b'a yɛrɛ fili mɛtɛrɔn kɔnɔ, kɔrɔnafili dɔ dɔ dɔrɔn, a b'a yɛrɛ fili mɛtɛrɔn kɔnɔ. Mɔgɔ bɛ se sɔrɔ kafiriw la, kafiri jamanaw la, kalo tɛ tɛmɛ ni dɔ ma ɛwa da sɔgɔ ka denbaya bɛɛ la, ka karatɔn sarasiw la, ka pétrole k'u la, k'u jani ka taa n'u yɛrɛ sariya jugu minnu b'u bolo ye dusukasi. Wala an tɛ ɲab'u nɔfɛ. Silamɛw kana ɲabɔ k'u ka u taara ɲɛ baaraw ni silamɛ kana ɲabɔ o la dɛ. E b'i ka silamɛya min na dɛ, e ka jamana n'a ka nɔgɔ, i n'i ka degun, i n'i ka sari min, i ɲaman bɔn yɔrɔ, a ka fisa kafiriw ka jamanaw ye. An bɛ min fɔ o ye nin de, mɔgɔw ka nin faamu. An bɔra o de la sisan. O a y'a ma fɔ an ye, a ma fɔ ciden ma kana marasa dɛ. U bɛ yɛlɛma yɛlɛma min kɛ duguw la, nɛɛma minnu b'u bolo, kana a kan'i marasa dɛ. Ni Ala b'a kɛ k'u la damu diɲɛ kɔnɔ, damu fitini de. Ibn Hajar Kasilani, k'a to dimi saga, a y'a sɔrɔ ale de ye silamɛw ka kiiritigɛla ye o wagati. Patɔrɔn yɛrɛ fɛn yɛrɛ wɔtɔrɔ de, n'i bɛ yɛrɛ wɔtɔrɔ kan, n'a bɛ taa ka kiiritigɛyɔrɔ la, u b'a ta wɔtɔrɔ de la ka taa a bila kiiritigɛyɔrɔ la. Ni baara jiginna, jama bɛ taa ta wɔtɔrɔ de la ka na n'a ye. Yahudiya dɔw b'a ka sira la, yahudiya jayatu tulu feerela de rɔ, a farikolo bɛɛ bɛ nɔgɔ ni turu ye. Yahudiya in ko Ibn Hajari ma don dɔ la, n'a ka wotoro n'a ka jama natɔ, a y'a jɔ, a ko aw ka ɛwa hadisa, a ka ciden ko ko diɲɛ ko mumini kaso de don, ko kafiri ka arijanna de don. A kana ɲinɛ o fana kɔ dɛ. A duniya sijinul mumin wa jannatul kafir. Diɲɛ ye mumini kaso de ye, mɛ kafiri b'a ka arijanna so de kɔnɔ. Bon, a ko aw ka ciden ye nin fɔ, mɛ e filɛ nin nɛɛmaba in na, ne ye kafiri de ye, ne filɛ tuuru feere de, an farikolo bɛ nɔgɔ la. A ko ɔhɔn dɛ, a ko ne bɔ kaso de la. A ko nɛɛma min bɛ ne ye arijanna, n'u y'a ani n bɛ min na diɲɛ kɔnɔ, n'u y'u bila ɲɔgɔn kɔrɔ, n bɛ kaso de la. Mɛ e filɛ cogo min, degun min b'i kan, n'i n'a n'i ka lagara lajaba bila ɲɔgɔn kɔrɔ, i filɛ arijanna de kɔnɔ dɛ. Yahudiya in tubira. Donc an tɛ ɲabɔ u nɔfɛ. N'i ko ye silamɛ ye, e ko ye mumine, ciden ko diɲɛ ye ka kaso de ye, e bɛ jɛn n'o ye dɛ. E kafiri kafiri jamanaw dilala cogo cogo, ɲana cogo cogo, u b'u ka arijana de kɔnɔ koyi. U ni bɔra don o don, ayiwa, u ni bɛ bɔ ka taa jahanaba de ma. Mɔgɔw kana ɲɛbɔ u nɔfɛ. O ye o yɔrɔ jaabu ye. E ye yɔrɔ jumɛn wɛrɛ fɔ ko ni mɔgɔ min ko i bɛ taa ɲɛ Afiriki yan, ko de bɛ taa, ayiwa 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 ayiwa, mori baaraw ni foyiw kɛ pour ka e jigin k'i ka baara tiɲɛ i bolo, o bɛ cogo di? Mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ baara tiɲɛ. Dabali ye tiɲɛ de, dabali tiɲɛ de don. Mɔgɔ tɛ dabali nankariya, mais dabali tɛ se ka mɔgɔ si minɛ ni Ala ma jɛn n'a ye. Wa ma hum bidarina bihi min ahadin illa bi iznillah. N'i y'a ye ko se tun bɛ e ye, ko karisa taara e dabali k'e ka nafolo ban, karisa tɛ koyi dɛ, ani Ala ka latigɛ de bɛnna. Ala de y'a latigɛ ko e ka nafolo bɛ ban, Ala de y'a latigɛ ko e bɛ jigin. Dabalikɛla in tɛ dɛ, dabali bɛ nɔ tɔ dɛ. Mais n'i y'a ye dabalikɛla in dabali sera, e ka nafolo banna, Ala de jɛnna n'a ye, ani Ala ka latigɛ de bɛnna koyi. N'a ni Ala ka latigɛ ma bɛn, Ala ko ewa wa in yamsaka Allahu bidurri fala kashifa illa hu wa in yuriduka bi khairin fala radda li fadlihi. Ala ko ni ale Ala ye tɔɔrɔ las'i ma, ko mɔgɔ si tɛ min bɛ se ka tɔɔrɔ bɔ i kan ni ale Ala tɛ koyi. Ko ni Ala ye hɛrɛ las'i ma fana, ko mɔgɔ si tɛ se ka o hɛrɛ segin ka bɔ i ma. Wala n'i y'a ye ko dabalikɛla a ye n dabali, a ye n ka nafolo tiɲɛ dɛ, a ye n dabali dɛ, a ye n kɛ ten, ayi, Ala de y'a latigɛ, Ala de y'a latigɛ. Ni ale ta bɛnna dɔrɔn, sinon Ala de jɛnna n'a ye, Ala de y'a latigɛ. An ka ninnu fana faamu. Ahan, subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bon.